Jamanadenw kumada. Jamanadenw kumada ye jɛmukan ye min dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye. Buna hadamadenya ni yiriwa rajoso HDFM sanfɛ. Dɔgɔkun o dɔgɔkun ka kuma di aw ma aw ka hakilinaw n'aw fɛlaw fɔ jamana ɲɛta siraw kan. Maliden cɛ muso denmisɛn maabakɔrɔ jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan aw sɔgɔn bɛ buna adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de la nin waati in na jamukan o ye jamanadenw kumada dɔgɔkun an bɛ maa hakili juru cannen dɔ kɔni wele ka na kumaso in kɔnɔ waasa ka se ka kuma an ka jamana an ka sigida a bɛ se ka yiriwa cogoya min na bi an da bɛna se fɛn ma fɛn min ni maaw hakili bɛ tɛmɛ a kan o tɛ dɔwɛrɛ ye fɛɛrɛ ni dabali minnu bɛ tigɛ waasa diɲɛmaaw bɛ se ka an ka dugu an ka jamanaw lakodɔn cogoya min na n'an ko a ma nazarakan na marketing territorial waasa ka se ka fɛɛrɛw kɔni sigi sen kan maaw ka se ka ɲɛsin an ka duguw ma maa minnu ni olu ye projet maaw ye ani magobatigiw ye waasa ka se ka na an ka duguw kɔni don da la o fɛɛrɛ n'a dabaliw an bɛna kuma o bɛɛ lajɛlen de kan sifinnakaw olu jɔyɔrɔ ye mun ye sigida maa ɲɛmaw olu kan ka mun de kɛ waasa ka se ka an da don nin bɛɛ lajɛlen na an ye wele bila maa min ni ale ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ o koɲɛw ma o tɛ dɔwɛrɛ ye Jɛnɛbu Sidibe ni kanubaw ani nazaralamɔgɔw ko a ma ko Zeyina ni a bɛ baara kɛ walahala ale de b'an bolokɔrɔ bi donya in kɔnɔna min ye Jɛnɛbu i ni yantuma saha kɔri baasi t'i la baasi foyi tɛ alhamdulillah an bɛ Ala tanu i y'an ka wele jaabi a diyara n ye a bɛnna ma hali an tɛna fɔ k'a bonyana ma barisabu n'a bonyana a bɛ yoroyoro o tɛ ko cɛ ɲuman ye Jamanadenw kumada. Zɛnɛbu an bi i bisimila soba in kɔni kɔnɔna na jani an k'an da don jamukan in na an bɛ a fɔ i k'i yɛrɛ kofɔ an lamɛnbaaw ye waasa u ka se ka dɔn Jɛnɛbu ye jɔn ye a bɛ baara jumɛn kɛ i yɛrɛ kofɔ wele diyara n ye kosɛbɛ maaw bɛɛ lajɛlen fo ni welela yɔrɔ min na kibaruya bɛ se an b'a fɔ an ka togodaw ma n'o y'an ka localités ye donc an b'o jaabi ne tɔgɔ Jɛnɛbu Sidibe dɔw ko ma ko Zeyina réseau kan u b'a fɔ ko la petite valise rouge n bɛ baara kɛ cakɛda la min tɔgɔ ko groupe walaha an ka baarakɛ min na o ye seko ni dɔnko ye on appelle ça la culture donc an bɛ baara kɛ kosɛbɛ a bɛ fɔ fɛn min ma ko développement communautaire ani l'insertion socio-professionnelle donc o baarakɛyɔrɔ la ne ye chargé de programme ye donc an ka programme minnu bɛ Mali togodaw la Mali sigidaw la ani mɔgɔ gɛrɛ minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye relation ye ne ka baara o ye groupe walaha kɔnɔna na mais formation na ne yɛrɛ ye réalisatrice photographie de formation n'i y'a faamuya aw ye jatalaw ye ani ja baarakɛlaw ye ayiwa i ka nin kuma in ɲɛna kosɛbɛ o b'an bila ka ɲininkali wɛrɛ tɛngu i la o tɛ dɔwɛrɛ ye walaha nana cogo di walaha ɲɛsinnen don mun ma a ka yeta ye mun ye ayiwa n'i ko walaha yɛrɛ o ye wala ye n'o ye an b'a fɔ cogo min na ardoise traditionnelle an b'a ye an ka denmisɛnninw bɛ kalan kɛ walan kan Mali sigida caman na donc du coup karamɔgɔ bɛ diinɛ ni adamadenya taabolo kalan denmisɛnninw kunna ni walan ye cogo min na anw fana bɛ denmisɛnninw kalan ten seko ani dɔnko ani adamadenya yɛrɛ kɛcogo la fo k'a fɔ k'u kɔrɔbayara k'u yɛrɛ ka seko ni dɔnko k'u ka baarakɛ minɛ ye ka se k'a ɲɛsin u ka jamana kɔnɔna ma k'a ɲɛsin u ka togodaw ma k'a ɲɛsin u sigiyɔrɔ ma walaha créera a bɛ san 18 bɔ bi a tigi fɛ n'o ye Fuseni Jakite ye donc du coup ne yɛrɛ bɛ baara kɛ cɛkɛda in na a bɛ san 10 bɔ depuis n bɛ écoledenya la donc walaha ka baara yɛrɛ an ka baarakɛ min na o ye seko ani dɔnko ye mais an bɛ baara kɛ kosɛbɛ n t'a dɔn nazarakan na an b'a fɔ ma cogo min na développement communautaire an ka baara ɲɛsinnen don kosɛbɛ sigida yiriwali kan ani sigida gɛlɛya minnu b'an ka sigidaw la seko ni dɔnko b'an ka sigidaw la potentiel b'an ka sigidaw la an bɛ se ka baara kɛ cogo di o kan sifinnakaw musolakaw pour que u ka se k'o seko n'o dɔnko ani o fɛn minnu b'u bolo k'o kɛ fɛn ye fɛn min bɛ se ka nafa lase u sigiyɔrɔ ma u ka localité ma donc walaha ye groupe min kɔnɔna na a bolo fara ka ca kosɛbɛ donc du coup ni ko groupe walaha fɛn caman b'a kɔnɔ an bɛ projet dɔw kɛ n'a bɛ fɔ o ma ko université de vacances ni école datuguna an bɛ Mali sifinnakaw fara ɲɔgɔn kan ka taa Mali togoda dɔ la Mali sigiyɔrɔ dɔ la u ka taa baara kɛ o dugukolow kan n'a bɛ fɔ o ma ko o territoire ka entrepreneuriat territorial ka taa o tigiw fɛ yen gɛlɛya b'u kan k'u sigiyɔrɔw cari awa projet wɛrɛw fana bɛ yen nɔ comme radio walaha comme walaha web tv comme festival acna comme an ka programme bɛ yen bi na ni maliyɛn caman b'o dɔn n'o ye programme marketing territorial Mali n'o yɛrɛ de y'an lase yan nɔ a n'a ɲɔgɔnna caman donc walaha ye entreprise min ye groupe de don donc groupe in kɔnɔna na fɛnɛ
a composant ka sa bolofara ka sa bolofara bɛɛ n'a ka baara de don donc ne ka baara ye k'o bolofara ninnu programme bɛɛ coordonné k'u fara ɲɔgɔn kan ka se ka baarakɛyɔrɔ mɔgɔw bila min ni min kan ka taa min kɛ. Ayiwa an ye faamuya caman sɔrɔ i ka nin kɔrɔfɔ la ni bi tɛ ne kun t'a dɔn k'a fɔ walaha ni baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ a kɔnɔna na yala ni baara in yɛrɛ kɔnɔ mun de ye nin baara in diya i ye? Ne yɛrɛ personnellement min ye nin baara in diya ne ye je me se k'a fɔ n ye baara in kanu depuis n fitinin parce que n'a mɔna cadre kɔnɔ ou cadre min na art tun bɛ yen nɔ kosɛbɛ ala ka ɲina lamɔfa la don o don dimanche ni samedi an bɛ arajo lamɛn ɲɔgɔn fɛ segu dɔnko musique baw donc a tun bɛ arajo dilan kɛ week-end kɔnɔna na en dehors de son travail parce que o tun t'a ka baara ye a tun bɛ parler la culture la donc du coup o y'a to n ye fɛn caman kalan donc du coup lycée fɛnɛ na n taalen lycée la tun ka di ye kosɛbɛ donc ni groupe walaha mɔgɔ wɛrɛ ɲɔgɔn dɔn lycée de la avec le club walaha an tun bɛ formation kɛ vidéo photo cinéma radio ni fɛn na donc a kanu nana donna kosɛbɛ donc n ye formation suit à l'époque en 2012 walaha n'a a jɛmɔgɔw fɛ n'o tun ye partenaire caman ye école de fémis n'o ye écolesoba ni jabɔ ye olu bɛ faransi ani école caman donc an ye formation caman kɛ yen nɔ fo ka se ne yɛrɛ kelen ka baki sɔrɔ n ye n kunsi seko ni dɔnko écolesoba ma n'o ye conservatoire ye donc depuis o wagati fo sisan n bɛ baara kɛ groupe walaha la a bɛ san 10 kɔ bɔ bi n bɛ yala mali fantan naani bɛɛ walaha tɔgɔ la ka se ka se an ka togoda n'an ka sigidaw ma ka masala n'u ye ka kuma n'u ye an ka seko n'an ka dɔgɔw kan ani gɛlɛya minnu b'an ka sigidaw la ani an bɛ se an ka sigidaw yiriwa cogo min na. An y'a ye k'a fɔ i ye sifinnaka ye nka seko ni dɔnko ale bunakun kan i tɛ denmisɛnnin i ye maakɔrɔba de ye o la barisabu i y'a daminɛ kabini bi tɛ halisa an bɛ tɛmɛ ni ɲininkali ye fɛn min ye bi na an y'a ye k'a fɔ nin terme in a bɛ ka caya ni o ye marketing territorial ye n'a fɔra ko e k'a ɲɛfɔ e yɛrɛ bolo mun de don wa a nafa jumɛn bɛ se an ka togodaw n'an ka sigidaw ma? Marketing territorial Mali o y'a non générique ye sinon an yɛrɛ ka programme yɛrɛ tɔgɔ ye ko anw ka so bamanankan do kɔrɔ an ka so chez nous en français Mali yɔrɔ yɔrɔ a togoda a village Surum ani a village Jamjan o bɛɛ ye anw ka so de Mali yɔrɔ bɛɛ ye maliyɛnw ka so donc programme kɔrɔ anw ka so groupe walaha ka programme de do a dilanna groupe walaha de fɛ ka cari groupe walaha de fɛ donc du coup o programme chef de projet ye ne ye donc an ka programme marketing territorial ye programme min parce que an ye communication fɔlɔ minnu daminɛ mɔgɔ caman y'a kɛ programme touristique ye n'o ye visite programme ye mais programme min do programme de développement communautaire de do donc du coup an bɛ baara kɛ Mali sigidaw de la Mali togodaw de la Mali région kɔnɔnaw na dɔnniya minnu b'u fɛ yen seko ni dɔnko hokumu kɔnɔna na n'o ye u ka an bɛ se k'a fɔ u ka patrimoine ye u ka diversité culturelle ye gɛlɛya minnu b'u kan ani avantage minnu b'u bolo u bɛ se k'o yɛlɛma cogo jumɛn k'o kɛ baarakɛminɛ bɛ se ka jamana u ka sigida yiriwa u yɛrɛ ka nafa sɔrɔ a la wa a ka nafa lase u ka sigida ma donc bamanankan ma nɔgɔn donc a dakuruba b'a la o ye nin ye donc projet ye volet ka ca volet 6 de bɛ programme kɔnɔna na donc volet dɔ o ye immersion ye jumɛn bamanankan na mɔgɔ y'an ka o video caman de ye an bɛ wuli parce que an bɛ étude anthropologique de kɛ an bɛ wuli ka se an ka Mali togodaw ma parce que an ka chef yɛrɛ ka fɔ la Mali problème ba dɔ ye min ye maliyɛn tɛ Mali dɔn wa an yɛrɛ dama fɛnɛ tɛ ɲɔgɔn dɔn an bɛ wuli ka se an ka togoda dɔ la an ka sigida dɔ la an ka siya dɔ fɛ an bɛ taa balo n'u ye semaine kelen kuma la dɔgɔkun 2 an n'u bɛ si sow kɔnɔ an bɛ gɛlɛyaw ko ɲɔgɔn fɛ an bɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ taa foro la ɲɔgɔn fɛ en fait foyi tɛ mise en scène ye an b'u ka vie yɛrɛ de étudier an n'u bɛ baaraw kɛ mɔgɔ minnu dɔw b'an dɔn parce que depuis san 10 kɔ kɔni i bɛ yalala yɔrɔ minnu na olu ye dɔ ye donc an bɛ olu yira mɔgɔw la k'a yira nin sigida ninnu bɛ tan filtre t'a la foyi t'a la u ka seko ni dɔnko ye nin ye a bɛ maliyɛnw permettre an ka ɲɔgɔn dɔn parce que kuma dɔ la i b'a sɔrɔ hakilina dɔ bɛ mɔgɔ dɔw kan siya dɔw kan mais tant que n'a siya ma sigi i ma taa siya sɛgɛrɛ a sigiyɔrɔ la i tɛ se k'a dɔn ko siya in bɛ tantɔ donc n'a bɛ f'o ma ko stéréotype donc an b'a essayer ka taa immersion na ka taa o siyaw sigiyɔrɔw la k'u ka kɛcogow yira seko ni dɔnko hokumu kɔnɔna na k'u ka gɛlɛyaw yira k'u ka nafaw yira ani fɛn caman n'o ye immersion ye donc n'a bɔr'o la fɛnɛ développement communautaire la fɛnɛ fɛn jumɛn b'u fɛ yen nɔ n'o bɛ se ka yiriwa ka kɛ sɔrɔ fɛn ye u ka sigida ma donc du coup fɛnɛ numérique et tout donc an ka baara kɛcogo ka ca donc si volet de bɛ programme in na étape par étape de don mais pour que programme yɛrɛ bɛ se ka cari an y'a communication daminɛ kosɛbɛ ni immersion min ye ka wuli ka taa mɔgɔw sɛgɛrɛ k'a yira mɔgɔw la u bɛ cogo min na u bɛ tantɔ donc o y'a permettre maliyɛn caman bɛ Mali kɔnɔ ani maliyɛn caman bɛ Mali kɔ kan u ye Mali yɔrɔ caman dɔn an kama wa u ye Mali siya fɛnɛ caman sigiyɔrɔ dɔn wa fɛnɛ hali gɛlɛya bɛ dugu minnu na bibi n'a fɔ ma ko insécurité an y'an jija kosɛbɛ ka se o yɔrɔw la an ka site touristique kɔrɔ ka se o yɔrɔw la k'a yira maliyɛnw na k'a fɔ ko certes an t'a fɔ ko gɛlɛya b'an ka dugu kɔnɔ a bɛ yen an bɛɛ ɲɛ b'a la kɛlɛ bɛ yen mais o bɛɛ la maliyɛnw caman b'u sigiyɔrɔ la maliyɛnw bɛ vie tantɔ nin de b'u kan nin de b'u bolo u bɛ se nin de la
ayiwa an y'i ka kuma faamuya ni y'a faamuya a bɛ n'a fɔ ŋunuŋunukan caman bɛ fɔ dugu dɔw kan ani siya dɔw kan olu tɛ tiɲɛ ye wa yala n'i wulila ka se a yɔrɔ la i bɛ taa fɛn min n'o tɛ kelen ye wa awɔ i cɛ parce que e yɛrɛ b'a kalama an bɛɛ ye maliyɛn ye an caman bɛ kɔrɔbaya ni stéréotype ye n t'a dɔn stéréotype fɔ bamanankan na cogo min na an lamɛnbagaw b'an dɛmɛ ni kuma ye bisigiyali ye donc o bɛ siya caman kan mais i b'a sɔrɔ o siya ninnu filɛ nin ye mɔgɔw b'a fɔ kuma de don ou bien b'a sɔrɔ mɔgɔ kelen de bɛ o siya in na o tigi ye o kɛ wali ta ka mɔgɔ dɔ sɛgɛrɛ an b'a fɔ cogo min na anw fɛ walahala siya fɛn fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ ɲumankɛla b'a bɛɛ la jugumankɛla b'a bɛɛ la e kana siya kelen ka jugumankɛla ta k'o kɛ o siya bɛɛ gosili bere ye donc i b'a sɔrɔ kuma dɔw la an fɛn fɛn bɛ Mali la i b'a sɔrɔ siya bɛɛ la fɛn dɔ bɛ f'i ma dɔw b'a fɔ nin siya ninnu tɛ mɔgɔ fɛ u b'u yɛrɛ damaw de fɛ dɔw b'a fɔ ayiwa an wasolonkan ninnu filɛ nin kɔni n'i taara anw fɛ yen nɔ an bɛ kɔrɔtɛ kalaman d'i ma dɔw b'a fɔ miyanka ninnu filɛ nin kɔni olu yɛrɛ ye ne sinankun ye olu ye wulusogodunnaw ye sɛnɛfɔw tɛ mɔgɔ fɛ kɔrɔfɛmɔgɔw bɛ tan donc an bɛɛ bɛ kɔrɔbaya n'o hakili ninnu caman ye wa mɔgɔ dɔw fana b'o ta k'o kɛ sɛbɛ ye k'o siya ninnu minɛ ni o ye mais ni yɛrɛ wulila aw bɛ ka wuli ni o mɔgɔw ye ka se o siyaw ma u ka hakilina bɛ falen kosɛbɛ an y'o ɲɔgɔnna caman kɛ a b'an ka bɔlɔlɔ siraw kan an bɔra kɔsa in na yɛrɛ Mali kɔrɔyan fan fɛ Tɔnbukutu région na dugu dɔ bɛ yen nɔ ko Atiwili campement de don an taara n'an ka Mali sinima bɔlaba dɔ ye a ye wagatinin kɛ ani an balima Kɛritama Sɛku ka dumuni kɛ ka si campement yɛrɛ kɔnɔna na ka taa misi ni fɛnw a yɛrɛ filtre t'a la mise en scène t'a la foyi t'a la an nana a ye kuma caman f'an ɲɛna ko jɔn ko Ala a ye baara kɛ ni u mɔgɔna caman mais hakilina dɔw tun bɛ ale kan ka se o siya in ma ale bɛ yafa deli o siya ninnu fɛ parce que ale de tun b'u dɔn ale de tun ma sigi n'o ye o n'a ɲɔgɔnna caman an bɛ yɔrɔ min na bi bi na ni kɛlɛ b'an ka jamana kan ni o n'a ɲɔgɔnna caman bɔ a la bisigiliw ka siya dɔw kɛ bolokɔniden kelen taamasiyɛn ye ani ka fɛn dɔ fɔ Mali jamana yɔrɔ dɔ kan i tɛ min dɔn ani ka fɛn dɔ ta ka mɔgɔ dɔw sɛgɛrɛ ka sɔrɔ m'a k'i la n'i y'o caman bɔ a senkɔrɔ k'o furan je pense que an ka tissu social n'o y'an ka sigi kɛcogo min faralen don bi a bɛ kala kosɛbɛ donc an bɛ baara kɛ o yɛrɛ de kan kosɛbɛ cohésion sociale développement communautaire ani vivre ensemble mais seko ni dɔnko jɔyɔrɔ jumɛn b'o la seko ni dɔnko bɛ se ka k'o baarakɛminɛ ye cogo jumɛn n b'i ka kuma sɔn ji la ɲinɛ ne yɛrɛ taara Mamala la Yoroso n taara yen ni miyankaw an donna ɲɔgɔn na n ye fɛn caman ye n ye faamuya caman sɔrɔ n ye ko dɔn quoi vraiment seko ani dɔnko dan t'a la jamana in kɔnɔna na o bɛ n bila ka ɲininkali wɛrɛ kɔni tɛngu la yala bibi in na an kan ka bɔ min ye kɔrɔlenw na an kan ka i n'a fɔ maaw kɔni hakilina bɛ maaw la k'a jira k'a fɔ ko dɔw k'olu ye yɛrɛyira ye yala bibi in na diɲɛ tɛ taa yɛrɛyira quoi an ka dugu an kan ka bɔ ni an yɛrɛ ye k'an yɛrɛ bila bɔlɔlɔw sanfɛ wa yala bɛɛ kan k'i ka dugu feere wa awɔ ni kuma in nafa ka bon kosɛbɛ parce que ko kuma la ko marketing territorial français kan na nanzarakan na dɔw b'a fɔ ko mais i bɛ se ka dugu marketer cogo di feereli tɛ sanni ni feere o komi i y'a fɔ cogo min na yɛrɛyira fana ye feere dɔ ye i n'a fɔra ko yɛrɛyira tubabukan na b'a fɔ ma ko promotion donc du coup bibi in na diɲɛ bɛ yɔrɔ min na an bɛ ye ko ni communication kɛlɛ de la mɔgɔ minnu bɛ bɔlɔlɔ kan kosɛbɛ bɛɛ bɛ k'a essayer k'a ka dugu feere n'a fɔra k'a feere k'a ka dugu ja ɲɛnama yira k'a yira k'a ka dugu kɔnɔ nin bɛ yen nin bɛ yen makutu ɲumanw ni fɛnw a n'a ɲɔgɔnna caman bibi in na an ka bɔlɔlɔ siraw kan n'i ye Mali don an ka recherche kɔnɔna na i b'a sɔrɔ fɛn fɛn lielen don kɛlɛ gɛlɛya fantanya ani fɛn caman i b'o olu de certes caman ye tiɲɛ ye mais n'a bɔra o fɛnɛ na fɛn caman fɛnɛ kɛra b'an fɛ yen nɔ n'o ye positif ye an ka seko n'an ka dɔnko an ka dugu sicogo an ka dugu jɔcogo ni kɛlɛ in tɛ Mali ye jamana min ye tourisme jamana ye diɲɛ mɔgɔ tun bɛ bɔ diɲɛ fan caman ka nin da Mali dugu caman kan région de centre b'o la ka daminɛ Bajankara ni Mopti ni Douanzan fo Koyima ni fɛn ninnu ka taga Gawo Tɔnbukutu Mande Mali fantan naani bɛɛ ye seko ni dɔnko dugu ye donc bibi n'a bɔlɔlɔ sira kan a ka kan kosɛbɛ an ka jamana yira k'a yira awɔ nin de fɛnɛ bɛ anw fɛ seko ni dɔnko la nin de fɛnɛ bɛ anw fɛ yen nɔ développement communautaire la wa dugu bɛɛ n'a tabiya don dugu bɛɛ n'a kɛcogo don parce que an bɛ yɔrɔ min na bibi in na an bɛ guerre de communication de la donc du coup an ka jamana fɛnɛ kan ka yira bɔlɔlɔ siraw kan sur le plan positif a bɛɛ kana kɛ kɛlɛ sira ye a bɛɛ kana kɛ ɲɔgɔn nifa ni banni sira ye a dɔw ka kɛ mɔgɔ minnu bɛ baaraw la togoda minnu bɛ cɛsiriw la u ka seko ni dɔnko ye min ye u nafa yɛrɛ ye min ye dugu yiriwali la o fɛnɛ kan ka yira mɔgɔw la kosɛbɛ donc an b'an banban o de kan parce que bibi na ni ko Mali ko seko ni dɔnko jamana ni ko Mali i ko keleya jamana i ko bɛn jamana donc je pense que o Mali min bɛ mɔgɔw kunkolo kɔnɔ an ka essayer an kelen kelenna bɛɛ ka se k'o Mali matarafa kosɛbɛ kɛlɛ in binna an bɛɛ kan wa an bɛɛ ka laɲini ye Ala k'a ban Mali siya bɛɛ
chama bɔ siya la an ka sigi ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka bɛn fɛn kelen kan parce que jamana y'an bɛɛ lajɛlen ta de e ni ne a bɛ se ka kɛ ɲɛmɔgɔ min b'a mara o bɛ goya an ye a bɛ se ka kɛ an ka dugu mere bɛ goya an ye an ka dugu marabaga dɔ bɛ goya an ye mais fɛn kelen min bɛ yen n'o tɛ se ka goya e ni ne o y'an ka jamana ye an faso ani an ka dugukolo donc o de b'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan donc n'an y'an banba o kan k'o bila fɛn bɛɛ ɲɛfɛ je pense que an bɛ sɔn ka ɲɛ sɔrɔ fɛn caman na. Ayiwa an bɛ tɛmɛ ni ɲininkaliw ye aw minnu bɛ segu ani dɔnko aw b'o koɲɛw dɔn yala e yɛrɛ bolo mun de bɛ maaw kɔni su ka kɛ an ka dugu kan dugumaaw kan ka mun de kɛ waasa mɔgɔw ka ɲɛsin u ka yɔrɔw ma. O ye min ye fɛn min b'u bolo de plus naturel u ka seko ni dɔnko u ka laadaw u ka taabolo o de ye jamana cɛɲa a bɛ fɔ o ma ko la diversité culturelle ni Mali siya kelen kelenna ta an si ka ko kɛcogo tɛ kilo ni taara an wasolonkaw fɛ yen an ka kɔɲɔ bɛ kɛ cogo min na ni taara an balima kɔrɔbɔrɔw fɛ yen u ka kɔɲɔ tɛ kɛ ten ni taara an balima kɛritamasɛkiw fɛ yen a tɛ ten ni taara an balima arabuw fɛ yen nɔ Mali arabuw fɛ yen a tɛ ten miyankaw sɛnɛfɔ donc fɛn min tɛ karisa fɛ yen o de bɛ e fɛ yen donc n'i y'a yira nin de bɛ ne fɛ yen nin tɛ karisa fɛ yen nɔ o bɛ mɔgɔw kunsi ka yɔrɔ ma mais o tɛ k'a fɔ k'an bɛ k'an segu ɲɔgɔn na o b'a yira dɔrɔn de ko an ka jamana in kɔnɔ siya bɛɛ n'a ka kɛcogo don n'i taara dɔgɔnɔw fɛ yen nɔ olu ka seko ni dɔnko ka bon kosɛbɛ i b'a fɔ n bɛ to yan n'i taara filaw fɛ yen nɔ a bɛ ten i taara miyankaw fɛ a bɛ ten donc o ye fɔlɔ seko ni dɔnko minnu b'an bolo an ka tabiyaw an ka kɛcogo k'o yɛrɛ yira diɲɛ na fɔlɔ an ka authenticité o de bɛ mɔgɔw attirer kosɛbɛ ka se an ka dugukolo ma et puis fana an ka dugukolo yɛrɛ kɛcogo a sigicogo a jɔcogo n'an b'a fɔ ma ko an ka architecture a n'a ɲɔgɔnna caman donc an kan ka baara kɛ kosɛbɛ an ka patrimoine de kan a kɛra patrimoine matériel ye a kɛra patrimoine immatériel ye an kan k'olu bila en amont kosɛbɛ jamana caman avancé la bibi na n bɛ exemple kelen ta n'i taara tubabu la an bɛ exemple ta faransi kan n'i taara faransi bibi na ni e y'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ne sera faransi u b'a fɔ faransi jara n'an ya faransi photo lajɛ ne faransi photo yɛrɛ la u b'a fɔ ɲɛna mais tant que ma photo ta Tour Eiffel kɛrɛfɛ dɔw b'a fɔ est-ce que sera faransi fo ka Tour Eiffel kɛ Paris yɛrɛ a ye donc ni Tour Eiffel yɛrɛ dɔrɔn u b'a fɔ karisa sera faransi dɔwɛrɛ tɛ nɔgɔkurun jɔlen de don mais mun y'a kɛ fɛn ba ye pour que n'i m'a yira yɛrɛ k'i taara faransi c'est le marketing territorial u ye communication min k'a kɔrɔ u ye nafa min d'a ma u y'a bila jɔyɔrɔ min na sinon n'i taara jeni ka don an ka jeni misiri kɔnɔ k'an ka jeni misiri jɔcogo ye o fana ko ba yɛrɛ ka taa Bajankara an balima dɔgɔnɔw n'o ye ne yɛrɛ denw ye ka t'u ka so jɔcogo lajɛ kuru la k'u ka architecture lajɛ ka falaises lajɛ ka bɔ yen nɔ ka taa Tɔnbukutu cɛncɛn kan cɛncɛn couleur bɛɛ bɛ yen n'i taara Bitagungu cɛncɛn jɛlen b'a fɔ ko nɔnɔ kɛnɛ Tɔnbukutu dugu kɔnɔna na kɛlen comme chocolatama so jɔcogo architecture an balima kɛritamasɛkiw bɛ vi cogo min na n'i taara Tawudeni fana a bɛ ten ka b'o la ka taa Miyankala ka b'o la ka taa Sikaso région na ka taa Wasolo donc du coup o fɛn ninnu bɛɛ fana ye fɛnbaw de donc nanzaraw ye u t'aw bila valeur la cogo min na fan bɛɛ bɛ boli biribiri k'an kunsi a ma an fana bɛ se k'an ta kɛ ten tɔ bibi na maa caman b'i kunsi Dubaï ma mais Mali cɛncɛnbugu ka ɲi ni Dubaï cɛncɛnbugu ye n'i bɛ Bitagungu cɛncɛn kan i t'o ɲɔgɔnna sɔrɔ Dubaï mais jumɛn parce que communication anu y'a bila a ɲɛfɛ anu ye baara kɛ pour que a bɛ se ka kɛ yɔrɔ ye yɔrɔ min na maaw bɛ se ka taga k'u tulonkɛ k'u ɲɛnajɛ ka jamana tɔgɔ cari wa tulonkɛ ni yɛlɛ dɔrɔn tɛ o forota fana dɔrɔn tɛ o a bɛ nafa de lase jamana kɔnɔ ni dunanw nana u bɛ si yɔrɔ dɔw de la u bɛ dumuni san yɔrɔ dɔw de la u b'u fini u b'u balo wa a bɛ se ka kɛ sababu fana ka projet lase o dugu ma min bɛ o dugu ninnu yiriwa c'est ça aussi l'avantage du tourisme et de l'immersion donc k'a fɔ ten dɔrɔn ko ka ja cari o tɛ a bɛ se ka jumɛn lase sigida ma min bɛ sigida yiriwa certes dɔw bɛna fɔ an ka nin yɔrɔ cɛɲuman ninnu bɛɛ la bibi na a accès ma nɔgɔn parce que an bɛɛ b'a dɔn min bɛ jamana kan n bɛ se k'a fɔ ni waati ninnu bɛ tɛmɛ comme a ɲɔgɔnna caman tɛmɛna cogo min na o man kan k'an bolo bɔ an ka yɔrɔw la an k'u bila valeur la an k'u bila ɲɛfɛ wa a ka kan bibi na fɛnɛ an bɛɛ y'a kɔlɔlɔ ye fɔlɔfɔlɔ mɔgɔ tun bɛ bɔ diɲɛ fantan naani ka na Mali lajɛ hôteliw tun bɛ jɔ dugu b'u ta sɔrɔ a la bɛɛ b'i ta sɔrɔ mais o jɔra bibi na dugu caman jɔra mɔgɔ caman taara chômage la kɔngɔ yɔrɔ caman minɛ mais a bɛ yɔrɔ min na bibi na an ka baara kɛ min kan n'a bɛ fɔ o ma ko tourisme domestique maliyɛnw yɛrɛ k'u sen bɔ u sen kɔrɔ ka taa u yɛrɛ ka yɔrɔw lajɛ k'a ɲini k'a dɔn k'a ɲini k'a faamu ka baaraw kɛ baara minnu bɛ se ka yɔrɔw yiriwa ani seko dɔnko ninnu bɛ se ka jumɛn na don o yɔrɔ ninnu kunna donc ne bɛ se k'o de fɔ i ka nin ɲininkali in na. Ayiwa i ka jaabi ɲɛna kosɛbɛ hali sisan an bɛ taa ni ɲininkaliw ye yala bi in na marketing territorial a bɛ ɲɛsin dugubaw dɔrɔn de ma wa walima dugudenw bɛɛ de kan ka a labara. Mali fantan naani bɛɛ n y'o de fɔ Mali yɔrɔ ma bɔ yɔrɔ la mɔgɔ minnu b'an ka jɔw lajɛ an sera Mali région baw kɔnɔnaw bɛɛ la
wa an sera village fitininw kɔnɔnaw bɛɛ la village la kuma na mɔgɔ wɛrɛ tɛ se k'u miiri ko mɔgɔ bɛ ni sigida nin na wala campement an sera o la donc an ka baara n'o ye marketing territorial an ka projet marketing an ka baarakɛyɔrɔ yɛrɛ n'o ye groupe Walaha ye an bɛ se Mali fan 14 an bɛ Mali fan bɛɛ de couvrir en fait an t'a fɔ k'an bɛ yɔrɔ désigner n'an ka tagabolo y'an lase yɔrɔ min na don min na an bɛ yen de donc an ka projet Walaha projet kelen-kelenna bɛɛ a carilen don Mali fan 14 bɛɛ la Mali siya bɛɛ la siya ma bɔ siya la wala an bɛ tɛmɛ ni ɲininkaliw ye hali sisan fɛn min ye bi na e yɛrɛ fɛ mun de kɛlen don ka farafin jamanaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la faso Maliba mun de kɛlen don ka an bali ka investisseur ni o ye mɔgɔ minnu bɛna nafa don an ka jamana kɔnɔ ani projet baarakɛlaw mun de kɛlen don ka an bali ka olu sɔrɔ o ko ka ca mais n'an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi o sen b'a la n'o ye guerre ye maa si ka souhait tɛ guerre ye kɛlɛ man ɲi dɛ i bɛ kɛlɛ daminɛ dɔ i t'a laban dɔn tiɲɛ don depuis 100 ans kɔ Mali min gɛlɛya in na an bɛ se k'a fɔ depuis an ka indépendance a bɛ daminɛ a bɛ bila nka a juguyara ka daminɛ 2012 ka na ka se bi ma Mali yɔrɔ caman wulila maa caman somɔgɔw tora la a y'an kelen-kelenna bɛɛ touché don o don an b'a ye bɔlɔlɔsiraw ni fɛnw kan maliyɛn dɔw bɛ b'u sigiyɔrɔ la maliyɛn dɔw bɛ sa la donc o tɛ nisɔndiya ye maliyɛn den si ma wa an bɛɛ ka souhait ye Ala ka bɛn ani kelenya sabati Mali fan 14 bɛɛ maliyɛn denw yɛrɛ dama ka sigi ka kuma n'an ma sigi ka kuma an tɛ ɲɔgɔn faamu tissu social o farala kosɛbɛ an bɛɛ ka kɛ miseli k'a kala an bɛɛ ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ minnu bɛ amalgame dabila an kana siyaw kɛ bolokɔni taamasiyɛnw ye an b'a dɔn tɛmɛnenw na kɛwale caman taara ka mɔgɔ dɔw sɛgɛrɛ o digiriw la a n'a ɲɔgɔnna caman mais n'an sigira ka kuma ka mɔgɔ caman ka justice segin a ma ka mɔgɔ caman ka fɛn caman segin a ma an bɛ bɔ nin fɛn ninnu kɔnɔ ayiwa a kɛlɛ kun ka ca on dit en français on est dans une crise multidimensionnelle a bɔrɔw ka ca donc du coup ni kɛlɛ bɛ jamana kɔnɔ an ka yafa ɲɔgɔn ma awɔ kununko kɛlɛ ani kunasiniko kɛlɛ ka tɛmɛ o bɛɛ kan an ka kuma ɲɔgɔn fɛ an ka tagabolo yira ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn faamu o ye an yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ ko kɔrɔkɔrɔ kow ka ca an kɔni bɛ se ka min kɛ anw minnu ye développement communautaire ye ani seko ni dɔnko baarakɛlaw ni an minnu bɛ Mali fan an minnu bɛ travailler avec les communautés an ka baara ye sensibilisation de an ka baara ye ka maliyɛnw sigi ka kuma u fɛ de an ka baara ye ka se ka sigidaw yiriwa pour que maaw bɛ se ka dɔ k'u yɛrɛ ye donc du coup a ma nɔgɔn mais i ye min fɔ ni kɛlɛ bɛ jamana kɔnɔ maaw bɛ siran ka na k'u ka wari don a la ni kɛlɛ bɛ jamana kɔnɔ partenaires bɛ siran ka na parce que fɛn minnu bɛ kɛra don o don an bɛɛ b'a ye sinon ni kɛlɛ tun tɛ Mali la an ni partenaire caman baara kɛ ka daminɛ lawale la fo bi projet caman tun bɛ yen nɔ mais projet caman taara ka sababu kɛ kɛlɛ in de parce que projet caman bɛ a ka baarakɛyɔrɔ mɔgɔw jɔrɔ et puis fɛnɛ ni kɛlɛ bɛ jamana kɔnɔ wari dɔw fɛnɛ tɛ se ka don a n'a ɲɔgɔnna caman donc kɛlɛ in jouera kosɛbɛ Mali ka partenariat kan ani fɛn caman o sen b'a la ani fɛnɛ i b'a sɔrɔ souvent fɛnɛ Mali togodaw ni fɛnw na projet baw tɛ bɔ projet min b'a to togoda ninnu bɛ se ka dɛmɛ kuma la projet humanitaire ninnu fɛnɛ filɛ nin ye wagati kunkurunna ko de don projet bɛ na une année 2 ans a bɛ baara fitinin dɔ kɛ dɔrɔn a bɛ taga n'a taara dɔrɔn san 1 san 2 baara fɛn i b'a fɔ ko baara fu de don sigida mɔgɔ dɔw t'a ta u boloda la kuma dɔ la i b'a sɔrɔ wariko b'a to a tɔ tɛ dafa a n'a ɲɔgɔnna caman yala e yɛrɛ bolo an ka jamana maa minnu bɛ ni mara bɛ u bolo sigida maa ɲɛmaw olu kan ka mun de kɛ waasa dugu ka yiriwa de ni question ba yɛrɛ jamana marali ma nɔgɔn dɛ hali du yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ hali min ye kɔrɔ i b'a sɔrɔ dɔgɔninw marali ma nɔgɔn i b'a ta du dɔrɔn na ni ko i ka kɛ dutigi ye ka denmisɛnninw bɛɛ u hakiliw tɛ kelen ye u ka dumunikɛtaw tɛ kelen ye u ka findutaw tɛ kelen ye u ka faamuyacogo tɛ kelen ye k'olu bɛɛ don i sagonada fɛ ka essayer ka bɛn ni kelenya sabati du kɔnɔ o ka gɛlɛn jango n'a fɔra ko jamana Mali ka bon dɛ plus de an bɛ se ka fɔ 1,230,240 ni ma fili kilomètre carré o ka bon dɛ o marali ma nɔgɔn dugumisɛnninw b'a la dugubaw b'a la an bɛ min fɔ an ka jamana marabagaw ye olu de kan ka kɛ fɛnɛ faamuyabaga ye k'a fɔ k'u bɛ jamana min kunna a ka bon a siyaw ka ca bi na a défaut ka ca u ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan u kana kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ mɔgɔw fara wa kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ maliyɛnw ka degun lamɛn mɔgɔ min bɛ maliyɛnw lamɛn wa mɔgɔ min bɛ an dɛmɛ fɛnɛ ka se ka taga an ka développement sira kan wa maliyɛnw bɛɛ kelen-kelenna fɛnɛ kan ka fara jamana ɲɛmɔgɔw kan pour que jamana bɛ se ka yiriwa parce que mɔgɔ minnu bɛ ka jamana mara u tɛ jamana tigi ka tɛmɛ anw kan dɛ an bɛɛ lajɛlen de jamana tigi ye Mali y'an bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna ta de an bɛɛ ka tiɲɛ don an bɛɛ nana sɔrɔ yan wa an bɛɛ bɛ taga fɛnɛ k'a to yan an denw minnu tile kɛ olu bɛ taga olu fɛnɛ denw minnu tile kɛ donc an ka baara bɛna kɛ min ye sisan an bɛna to an denw bolo lawula jumɛn na
est-ce que ma fa don kana sɔrɔ tan de u ka ɲani ka sɛgɛn wa donc jamana ɲɛmɔgɔ bɛ se ka baara caman kɛ u bɛ se ka fɛn caman nɔgɔya jamanadenw ma ka fɛn caman nɔgɔya mɔgɔ minnu fana bɛ na jamana kɔnɔna na ka na wari don a la a kɛra secteur fɛn fɛn ye ka se ka kuma n'u ye k'u ka ɲɔgɔn faamu parce que dugu si kelen tɛ se ka bɔ a yɛrɛ la an bɛ bi min na diɲɛ kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko la mondialisation an bɛɛ mako bɛ ɲɔgɔn na donc an ka se ka siraw dayɛlɛ ka kumada siraw dayɛlɛ ni partenaire gɛrɛw ye jamana gɛrɛw ye an ka sigi an ka bɛn certes an ka jamana hɛrɛ bila ɲɛfɛ mais an ka baara u ka mɔgɔ gɛrɛw a dayɛlɛ mɔgɔ gɛrɛw an bɛɛ bɛ se ka baara kɛ jamana kɔnɔ cogo min na sifinnakaw musolakaw ani mɔgɔ caman mɔgɔ bɛ se ka baara caman sɔrɔ cogo min na an ka sigidaw bɛ se ka yiriwa cogo min na an bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔ bɛɛ an bɛ se ka bɔ a kɔnɔ cogo min na. ayiwa aw yalala a taara mali fan caman fɛ ani mɔgɔ caman ye ɲɔgɔn ye ani mɔgɔw ye hakilina falen falen a ye yɔrɔ camanw ye aw yɛrɛ ɲana yala i ka nin munumunu salon in kɔnɔna na i delila ka nafa sɔrɔ fɛn dɔw ye an ka sigidaw la ni an sigida mɔgɔw yɛrɛ tɛ k'a jate ni k'a don bala waasa u bɛ se ka bɔ nɔgɔ la a y'a o fɛn dɔw ye mali kɔnɔ o ka ca o ye mali fantan naani bɛɛ ne balimakɛ mali fantan naani an bɛ baara k'o kan kosɛbɛ an tun b'o de fɔ an ka kuma daminɛ na an b'a fɔ min ma ko patrimoine matériel et immatériel patrimoine b'an ka mali dugu bɛɛ la que ça soit matériel ou immatériel par exemple n bɛ taa wasolon dɔrɔn ne wasolon musique ta k'a lajɛ wasolon musique c'est très riche an bɛ foli bila yan nɔ tanti Umu Sangare n'o ye n yɛrɛ tanti ye a ye wasolon musique don da la ne tanti Umu Sangare ka dɔnkili caman ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ dɔnkili ninnu caman bɔra wasolon musique kɔrɔ de kɔnɔ an bɛ fɔ o ma ko terroir kɔnɔna na n'i y'a ka dɔnkili ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ 90% bɔra an ka wasolon i n'a fɔ kɔɲɔyɔrɔw la min bɛ fɔ denbafɔli yɔrɔw la kɔɲɔmuso nadonw la ni sɛnɛw banna o n'a ɲɔgɔnna caman wa denmisɛnnin caman bɛ se k'o ta ka baara kɛ n'o ye ka wasolon tɔgɔ fɛn n'o ye mais malheureusement bi na ni wasolon musique ta k'a lajɛ a bɛ ka tunu denmisɛnninw tɛ ka sira taama o tɛ ka taga ta terroir yɛrɛ kɔnɔ ne Umu Sangare ka dɔnkili caman ta k'a lajɛ a kɛra ɲɛji sara de ye nin den ye ɲɛji sara ne ta o ta wasolon ni kɔɲɔw bɛ yen an baw bɛ nin dɔnkili in da a ma fɔ k'olu y'a ta tanti Umu Sangare fɛ tanti Umu Sangare de y'a ta olu fɛ a bɛ kɔɲɔmuso bilasira fa ni ba ka sɛgɛn ɲani olu ɲɛji sira de ye nin a n'a ɲɔgɔnna caman ni sunkuru bɛ taa kɔ la u taa finiko ni fɛn na u bɛ dɔnkili caman da sunkuru ye kɔsira a n'a ɲɔgɔnna caman ne taara an fɛ yen nɔ Tɔnbukutu o kelen don maninkala ni ye an tonton Salif Keyita ka dɔnkili ta i b'a sɔrɔ an ka seko ni dɔnko terroir dɔnkili caman b'a la u nana sɔrɔ yen a bɔra u mɔkɛw ni fɛn na u y'a ta donc an k'o patrimoine caman bɛ yen an bɛ se ka baara kɛ n'u ye k'u don yirida la ka jamana fɛn hali ni an ka symbole ta k'a lajɛ komi an ka architecture n'i ye jeni yɛrɛ misiri ta k'a lajɛ mɔgɔ bɔ diɲɛ fantan naani bi na ka na jeni misiriw lajɛ a kɛra hali maliyɛnw yɛrɛ damaw a ka d'u ye bi ka don jeni misiri kɔnɔ sigida ni jeunesse ni fɛnw bɛ se ka baara jumɛn kɛ o misiri lajɛli sababu jumɛn bɛ se ka sɔrɔ a ka baara kɛ a ka wari a ka nafa don jeni misiri kɔnɔ ne jeni brodeli an bɛ ta k'a lajɛ bolola sɔgɔli muso bɛ mun sɔgɔ cɛw de b'a sɔgɔli kɛ cɛw b'a kɛ muso b'a kɛ ma ka sa cɛw fɛ fɔlɔ la sɔgɔli n'i y'a ta k'a lajɛ a tununa bi jeni yɛrɛ dugu kɔnɔ o b'a sɔrɔ famille kelen de b'a kɛ la famille de Usumani Tarawele mais n'i y'a fini don bɛɛ b'a fɔ k'a ka ɲi est ce que an ka stylistes an ka mode baarakɛlaw o tɛ se k'o ta k'o don mode kɔnɔna na bi na k'a ta k'a développer k'a cari diɲɛ fantan naani komi an ka styliste baw y'a kɛ cogo min na Tɔnbukutu bolola baarakɛla b'o tɛ sɔgɔliw Tɔnbukutu artisanat Gawo artisanat c'est magnifique n'i y'a sago ta k'a lajɛ fugulan min yɛrɛ filɛ ne kunna nin ye mɔgɔ caman b'a dɔn a bɛ bɔ anw de fɛ a bɛ dilan anw de fɛ yan donc olu bɛɛ bɛ se ka don da la k'a la développer a fɛ an ka finiw filɛ an y'a ye kɔsa in na ko an ka jamana ye bɔgɔlanfini a y'o baara kɛ ka se k'o don da la o ɲɛna kosɛbɛ a n'a ɲɔgɔnna caman an ka galalafini caman bɛ yen an ka sɔgɔlifiniw caman bɛ yen olu bɛɛ bɛ ka tunu olu bɛɛ bɛ se ka ta ka kɛ yiriwali ye k'a don ba la a bɛ se ka kɛ baara ye an fa n'an baw ma minnu ka baaraw bɛnnen bɛ an ka sigida la an ka gesew an bɛ minnu da gesew bɛ ka tunu bi i bɛ mali village la an bɛ cɛkɔrɔbaninw sigilen u bɛ ka gese da i bɛ mali quartier caman yala bi i tɛ gese da la yɛrɛ adamadenw bɛ yen i bɛ taa mali dugu caman na bi na parce que anw filaw yɛrɛ an fɛ yen nɔ mɔgɔkɔrɔba caman ka baara ye gese ye u b'a fɔ ko fila gese version rouge lama ye olu bɛɛ bɛ ka tunu bi na alors que olu bɛɛ bɛ se ka ta k'o don bi na an ka fɛn caman kɔnɔ n'i ye fauteuils ye fauteuils bɛ ka bɔ nanzarala ka na an bɛ ka baara kɛ tabali minnu kan an bɛ ka baara kɛ fɛn minnu na n'u bɛɛ bɛ se ka dilan k'an ka seko ni dɔnko don a la ka se k'a kɛ baarakɛya ye olu ma ka kɛ industrie culturelle yɛrɛ ye a n'a ɲɔgɔnna caman n'i bɔra seko ni dɔnko fɛn na ka taga sira gɛrɛ fɛ an ka dugukolo ye sɛnɛkɛ dugukolo de anw yɛrɛ fɛ wasolon dugukolo ka ɲi kosɛbɛ donc du coup projet ni fɛn min bɛ se ka jeunes dɛmɛ u ka se ka dugukolo in k'a don ba la k'a baara i b'a ye sanu baara bɛ k'an ka dugukolo caman na a bɛ k'a tiɲɛ sanu bɛ se ka bɔ cogo ɲuman jumɛn na ka dugukolo matarafa n'i taara o siraw fɛ o bɛ jiko a n'a ɲɔgɔnna caman an ka fɛn kelen kelenna bɛɛ bɛ se ka don ba la ka kɛ sababu ye min bɛ se k'an ka dugu yiriwa
je pense que an ka seko dɔn ko mɔgɔ bɛ se k'o kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔ bɛ se k'o kɛ projet baarakɛlaw bɛ se k'o kɛ an bɛɛ k'an bolo fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn. Ayiwa i ka nin kɔrɔfɔ ɲana halisa an bɛ ɲininkali tɛngu walaha a ye wulikajɔw kɔni caman kɛ a ye munumunu salow kɛ e yɛrɛ bolo a ye baara jumɛn de kɛ ne bɛ se k'i kun kɔrɔta n'o ye bi a ye projet jumɛn sigi sen kan ni a ye ɲɛ sɔrɔ ni i bɛ se k'i disi gosi n'a ye. Ne yɛrɛ bɛ se ka disi gosi n'an ka projet caman ye ni n b'a fɔ n bɛ ɲinɛ dɔ kɔ ne yɛrɛ ye walaha produit 100% donc du coup o yɛrɛ ye nisɔndiya ye ne yɛrɛ ma kosɛbɛ k'a fɔ ko entreprise ye ne former et que alhamdoulilah bibi na fɛnɛ ne bɛ se ka fɛn caman fɔ mɔgɔw ye u bɛ ka tata sɔrɔ min na wa ne yɛrɛ fɛnɛ kɛra sababu ye ka mɔgɔ caman former ne taara an ka seko ni dɔnko sababu ye fɛn mɔgɔ caman bɛ se ka na an bɛ bɔlɔlɔ siraw de kan u bɛ se k'a lamɛn Mali jeune caman bɛ yen bibi na minnu bɛ baara kɛ seko ni dɔnko notamment jataw phototaw ni vidéo ni fɛn caman a caman tɛmɛna walaha fɛ u bɛ se ka jamukan in lamɛn k'a sereya o caman ka formation sɔrɔ walaha fɛ wa an n'u caman bɛ bɛn baarakɛyɔrɔbaw la u b'a fɔ an ye nin k'aw ka formation na o ye nisɔndiyaba ye anw ma o Mali région tɛ bibi na a ka dɔgɔn ko jeune minnu bɛ baara kɛ seko ni dɔnko jataw ani dugukolo an ka jamana yiriwaliw la ko ko m'an ka formation dɔ sɔrɔ n'an b'a fɔ ma k'an ka centre n'an ka club o bɛ Mali yɔrɔ caman wa an ye baara fɛnɛ kɛ togoda caman na bibi na kɔni na anw wulila ka taa Mali yɔrɔ yɔrɔ kɔni walaha an b'an ka so wa togoda ninnu bɛɛ b'an kunbɛn maa caman b'a fɔ an ɲɛna n'anw bɛnna bɔlɔ kare kɔnɔ na walaha mɔgɔw hali kɛlɛ bɛ nin yɔrɔ in na aw bɛ se ka taa cogo di aw ka dawulu ye jumɛn dawulu foyi t'a la mɔgɔ an bɛ taa Mali jamana kɔnɔnaw bɛ an kunbɛn cogo min na parce que wagati min na a ka gɛlɛn u ma ka kalan an tun bɛ yen an n'u sigira an n'u ye fɛn caman kɛ an n'u masalala waati min na a nɔgɔyara an bɛ yen wa waati min na fana u mago b'an na an bɛ yen baara sira dɔrɔn tɛ k'an bɛ wuli dɔrɔn ka taa ni projet in kɛ an b'u ka adamadenya la don o don de n'u ka somɔgɔ kɔɲɔ bɛ yen an bɛ wuli an bɛ taa kɛ ka sɔrɔ caméra tɛ yen kuma dɔw la balima a kɛra balimaya a kɛra sinji an bɛ ɲɔgɔn sira taama donc n'anw wulila ka s'u ma ko la an y'u dɔ de ye donc o de y'an ka baara kɛcogo yɛrɛ diya mɔgɔ caman ye donc an b'an disi gosi n'an ka o programme an ka so marketing territoire ye an ka festival ACNA n'o tun bɛ kɛ Kulukoro gun sanfɛ n'an ma se ka kɛ ɲina fɔlɔ o kɛra sababu ye ka tɔgɔba di Kulukoro dugu ma ka fɛn caman yiriwa ani ka sɔrɔ caman don Kulukoro kɔnɔna na an ye baara caman kɛ Jene ni san laban na a ye Jene dɔɔnin dɔ ka kɔrɔ mais kɛlɛ ni fɛn tun y'an ka yɔrɔ caman datugu maa o yɔrɔ caman yira mɔgɔw la kɔrɔnfɛn ni fɛn ni fɛn caman donc an b'an disi gosi n'o ye kosɛbɛ an ye projet de développement communautaire mun sigi Mali yɔrɔ minnu na an ye jeunes minnu bilasira u ka se ka kɛ bibi na a ka se ka kɛ baarakɛda ye u yɛrɛ ma u ka sigidaw la Gawo b'o la ne yɛrɛ bɔra Gawo formation la Tɔnbukutu b'o la Jene b'o la Bajankara b'o la Wasolo b'o la a n'o ɲɔgɔnna caman donc ko mɔgɔ fɔli man di yɛrɛ da mais mɔgɔ y'an ka baara nafa caman ye an ka bɔlɔlɔw kan ani région kɔnɔna ninnu kɔnɔna o région ka dɔgɔn bibi na i bɛ taa yɔrɔ min i b'a fɔ ko groupe walaha mɔgɔw bɛ marketing tɛ mɔgɔ ko mɔgɔw t'a dɔn o bɛ kɛ an ye baara minnu kɛ an ka sigidaw la o de bɛ anw yɛrɛ ka tagali nɔgɔya mɔgɔw b'an ɲininka dawulu foyi t'an bolo ani maa tɛ baara kɛ a kɛra ko mɔgɔ min b'a fɔ ko non n bɛ se ka ninnu dɛmɛ ka taa n'u ye nin sira in fɛ k'u kisi ayi dugulamɔgɔw yɛrɛ de bɛ anw kisi parce que dugulamɔgɔ ninnu an y'u dɔ de an bɛ taa kuma risque bɛɛ de b'a la an bɛ risque yɛrɛ de ta ka se yɔrɔ ninnu na mais an b'a fɔ awɔ an balimaw an baarakɛɲɔgɔnw ani an sinjiw de bɛ nin yɔrɔ in na u mako bɛ anw na an bɛ taga wari t'an bolo kuma dɔ la k'a d'u ma mais min b'an kunkolo kɔnɔ u n'an bɛ jɛ k'o baara k'o kɛ wari sɔrɔda ye u ma an'u ka sigida ma. Ayiwa i ka kuma ɲɛna kosɛbɛ fɛn min ye an bɛ tɛmɛ ni ɲininkaliw ye walaha bibi in na aw ka priorité c'est à dire que aw yɛrɛ aw ɲɛsinen don fɛn jumɛn de ma bibi in na. Bibi in na an ɲɛsinen don fɛn min kan o ye développement communautaire ye i b'a traduire nanzarakan na bamanankan na o tɛ k'an ka dugu don développement communautaire o ye k'an ka sigidaw yiriwa ka baarakɛyɔrɔw yiriwa k'a ka baaraw sɔrɔ ka di l'insertion socio-professionnelle surtout des jeunes ka se ka sifinakaw tɛgɛ don ca la u ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye u kana sigi maa wɛrɛ la an ka baarakɛ min na o ye seko ni dɔnko ye donc an b'o de kɔnɔna na comme aw bɛ min kɛ on est dans l'action humanitaire on est dans le développement communautaire, on est dans l'insertion socio-professionnelle et la bonne gouvernance. Donc, ko barakaminen ke se ko dongo be se ko ulu accompagner cogo min na. Donc, o ye walaha ka jɔyɔrɔba ye wa an b'an kunsino ma kosɛbɛ wa ka ca Ala fɛ fɛnɛ an ɲɛ sɔrɔ a la wa an bɛ continuer fɛnɛ ka ɲɛ ɲini a la. An y'a ye k'a fɔ a ka wulikajɔw la an ni mara ɲɛmaw maa minnu bɛ mara kunna an ni olu bɛ hakilina falenfalenw kɛ ani sifinakaw bɛ kuma ani entrepreneurs bɛ kuma ani sigida maa ɲɛmaw bɛ kuma o b'a jira k'a fɔ aw bɛ fɛn caman kalama yala a ka o kuma ɲɔgɔnyaw ni o wulikajɔw la yala aw ɲɛ bɛ gɛlɛya jumɛn de la min ye a bɛ gɛlɛya jumɛn de sɔrɔ a ka wulikajɔw senfɛ. I da donna min na an b'a fɔ ma walahala ko grain Z
n'an taara yɔrɔ yɔrɔ an bɛ gɛrɛn sigi parce que Mali la o ye an degilen don ka sigi o ye laada ye o ye laada ye ka kuma o bɛ ka te sigi an nan'o sɔrɔ yan an ka cɛkɔrɔbaw bɛ sigi gɛlɛw kɔrɔ an balakaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɔlɔnmadaw la fɛn caman yɔrɔ ka se ka kuma ka dugu kibaruyaw di ɲɔgɔn ma an y'o dɔrɔn de ta k'o moderniser n'an taara yɔrɔ yɔrɔ komi i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na a b'an ka jaw la an bɛ taa an bɛ sigi ka fɔ kɛ an bɛ tapibaw sigi an bɛ n'an sigi cɛ ni muso denmisɛnnin maakɔrɔba an y'a kɛ wasolon kɔsɛn an y'a kɛ jeni an y'a kɛ san i b'a sɔrɔ kuma dɔ la furugufurugu dɔ bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ou bien kuma dɔ b'u bolo k'a fɔ ɲɔgɔn ɲɛna anw bɛ na an bɛ kuma da d'u ma an bɛ sigi an bɛ te min an bɛ baro an b'a fɔ nin hakili baro de maa si kana maa si neni maa si kana wuli ka kɛ maa si kan kɛlɛ tɛ donc i b'a sɔrɔ kuma dɔ la o sigi ka fɔ ninnu na ko dɔ bɛ mɔgɔ dɔ kɔnɔ k'a fɔ ko dɔ ye o b'o fɔ i b'a sɔrɔ kuma dɔ la dugu dɔ la an bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen u tɛ sigi ɲɔgɔn fɛ u tɛ jiw kɛ ɲɔgɔn tigɛ mais an bɛ bonya ni min ta k'u sɛgɛrɛ a n'a minnu kan cogo min na u bɛ o bonya lasegin an ma ka sɔn an ta ma ka n'u sigi ɲɔgɔn fɛ ka kuma wa ka ca Ala fɛ a sigiliw bɛ wuli kuma o b'a sɔrɔ an farala ɲɔgɔn kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka hakilina falen kɛ o dugu bɛ se ka yiriwa cogo min an bɛ se ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na donc an ka baara tagabolo la o b'an ka démarche la kosɛbɛ n'an b'o fɔ o ma ko le grain discuter échanger à mon azimut autour des problèmes liés à la société et à la communauté donc an b'o kɛ donc o baro ninnu de kɔnɔna na o b'a to anw yɛrɛ walaha mɔgɔ an b'a fɔ nin dugu in na an b'a dɔn nin gɛlɛya in bɛ nin kan nin bɛ nin ni nin cɛ dugu gɛlɛya bɛ yen nin bɛ yen nin bɛ yen donc an b'o ta k'o sɛbɛ ka hakilina falen kɛ ni dugulamɔgɔw ye an bɛ se ka solution sɔrɔ o la cogo jumɛn donc comme an ni partenaires bɛ baaraw kɛ maaw b'an su bɔlɔlɔ kan an fana b'o ci partenaires ma k'a yira bɔlɔlɔ siraw kan pour que u k'a dɔn n'u kan ka taa baara kɛ ni sigida in na nin togoda in na nin sira in filɛ nin ye u bɛ se ka nin kɛ donc an b'o études fana kɛ maa caman ye ani ONG caman bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a f'u ɲɛna ok n'aw kan ka taa wasolon de a filɛ wasolon problème nin de b'a sigidaw kan a bɛ se ka baara kɛ nin sira in de kan pour que wasolonkaw bɛ nafa sɔrɔ Tɔnbukutu sigiya donc an ni u b'o baara ɲɔgɔn na caman kɛ wa a b'a to fana an ka jamana ɲɛmɔgɔ minnu n'u tɛ se ka wuli ka se togoda ni sigida minnu na ka sababu kɛ u ka baaraw kɛcogo ye ni jamana kɛcogo ye donc du coup u bɛ se k'u référer an ka o baara kɛlen ninnu na ka se k'a dɔn nin bɛ tan nin bɛ kɛ tan donc an bɛ baara k'o kan kosɛbɛ wa an yɛrɛ bɛ gɛlɛya caman ye bɛɛ b'a dɔn bi bi in na ka taama Mali la kɔni a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn siraw ma nɔgɔn kow ka ca mais an yɛrɛ ye gɛlɛya caman sɔrɔ an bɔra fɛn caman na Ala y'an ni kisi fɛn caman ma an t'an da dɔw bɛɛ la k'o fɔ yan mais alhamdulilahi rabi alamina halisa kɔni an b'an ka Mali togoda mɔgɔ bɛɛ fo ani sigida mɔgɔ bɛ baara kɛ mɔgɔ bɛ siraw nɔgɔya an bolo ani mɔgɔ bɛ siyɔrɔ d'anw ma mɔgɔ bɛ dumuniw d'anw ma an ka jamana ɲɛmɔgɔ an bɛ bɛɛ fo halisa kɔni a ka d'an ye an ka se ka continuer k'an ka baara kɛ Mali fantan naani bɛɛ siya ma bɔ siya la kabila ma bɔ kabila la dugu ma bɔ dugu la sinon gɛlɛya caman b'a kɔnɔna na mais bi bi in na alhamdulilayi Mali sigida bɛɛ Mali togoda bɛɛ Mali région na olu y'anw balimaw ye u kɛra an fɛ an ka voyage caman bɛ yen mɔgɔ b'a ɲininka a ye wari don na dɛ i b'a sɔrɔ an ma wariba yɛrɛ bɔ an ka togoda mɔgɔ de b'a bɛɛ bɔ i b'a sɔrɔ kuma dɔ la an bɛ ka taa wasolon ka minnu sigilen don jamana kɔfɛ u b'an wele an bɛ cadeau sɔrɔ an bɛ finiw sɔrɔ dɔw yɛrɛ b'a fɔ ayiwa n'aw taara aw ka don sili bɛɛ an b'o ta en charge dɔw b'a fɔ ayiwa walaha mɔgɔw a bɛna dumuni min di jeunes ma kɔni aw y'o to an bolo an b'o ta dɔw b'a fɔ walaha mɔgɔw an kɔni bɛ se ka nin kɛ aw ye donc o de fana ye nafaba dɔ ye wa anw fana bɛ se k'a f'u ɲɛna n ko kuma bɛɛ an b'an ka partenaires kɔnɔ an b'an ka ONG kɔnɔ an b'an ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔnɔ an yɛrɛ k'an yɛrɛ dɛmɛ minnu bɛ kɔ kan minnu bɛ yan karisa bɛ se ka nin di karisa bɛ se ka nin di karisa bɛ se ka nin kɛ an bɛ se k'o kɛ ko ye an ka sigida bɛ yiriwa cogo min na fitini mɔgɔw bɛ na an dɛmɛ an y'o kɛ wasolon kɔsa in na an ye crowdfunding lase wasolonka minnu bɛ kɔfɛ Malien minnu bɛ kɔfɛ wasolon kɔnɔ mɔgɔw fa y'a essayer an sera ka forage sigi wasolon dugu dɔ la cogo gɛlɛya tun bɛ mun na o forage in na bi bi in na musow bɛ fara ɲɔgɔn kan ka nakɔ baaraw kɛ ka t'o feere Sekɔrɔli sugu la o ye sɔrɔ dɔ ye ONG ka wari ma don a la a wari bɛɛ bɔra Malien minnu bɛ jamana kɔ kan wasolonka minnu yɛrɛ sigilen don dugu gɛrɛ la wasolonka minnu bɛ yen nɔ wa an kɛlen ka wari fɛnɛ sɔrɔ an taara dugulamɔgɔw de ye sigiyɔrɔ di anw ma ko an bɛ nin hectare da in di a bɛ forage sigi aw kama an bɛ nin hectare da in di dugu musow ma bɛɛ bɛ se ka n'a ka sɛnɛ kɛ k'i dahirimɛ sɔrɔ a la o koba dugutigi b'a fɔ aw kama an bɛ se ka nin foro in di aw ma a b'an dɛmɛ an bɛ baara kɛ an b'a fɔ dugulamɔgɔ ye aw ka sira ko ka gɛlɛn dɛ ayiwa nin dugu in ka bɔgɔ di nin dugu in ka nin di a ye jɔ a ka baara fɔlɔ kɛ mɔgɔ dɔ bɛ se ka na fara aw kan an b'a jɔ cari min bɛ se ka dɛmɛ kɛ olu bɛ dɛmɛ kɛ a n'a ɲɔgɔnna caman donc o bɛɛ b'an ka baara tagabolo la donc n'i y'a faamuya bi bi in na a ma se yɛrɛ an ka sifinnakaw u ka bɔ ka taa sa kɔgɔjiw ni fɛnw na n'an y'an hakili baara donc anw yɛrɛ fɛ yan an bɛ se k'an dahirimɛ sɔrɔ ni k'a bɔ nɔgɔ la wa awɔ a ma nɔgɔn dɛ gɛlɛya caman bɛ yen mais n'an y'a hakilina falen kɛ ka faire de entreprendre an ka sigidaw la ani ka idéw sɔrɔ an bɛ se an ka sigidaw bɔ ɲɔgɔn na a bɛ se ka kɛ sɔrɔ da an yɛrɛ ma o ka fisa an ka taa an yɛrɛ faga kɔgɔji la tunga ma nɔgɔn dɛ
tunga ma nɔgɔn. Donc tunga yɛrɛ la n'i taara a bɛɛ bɛ taa laban baara kelen de ma i bɛ taa baara de kɛ o. I bɛ taa baara de kɛ i b'a fɔ ko non wari min bɛ sɔrɔ a la o tɛ sɔrɔ an bɛɛ b'a dɔn a ma nɔgɔn bi bi in na baara tɛ yen a fɛn tɛ mais an tɛ mɔgɔ si fɛnɛ encourager i k'i kunsi kɔgɔji ma parce que an minnu sera nazaradugu ninnu na an ni tungarankew kumana u bɛ layilaw na an y'a ye papier ko dɛsɛw fɛn caman a n'a ɲɔgɔnna caman an yɛrɛ baara k'o projet caman kan mobilité et migration ani partenaire caman donc an yɛrɛ la Mali fantan naani bɛɛ kun jumɛn b'a to jeunes bɛ b'u sigidaw la k'a fɔ k'u bɛ taa wari ɲini gɛlɛyaw ni ani fɛn caman wa jeunes ninnu bɛ taa sira jumɛnw fɛ gɛlɛya jumɛn b'o siraw la cɛncɛnkanaw u bɛ binkani wale minnu bɛ s'u ma fo ka se u sera kuma dɔ la kɔgɔji kan u ni banaw papier ko dɛsɛw a n'a ɲɔgɔnna caman donc a ma nɔgɔn kosɛbɛ maa si tɛ maa si kɛ kɔgɔji kan bi parce que mɔgɔ caman tora la an balima caman tora la dɔw tunna hali u ma ye ne yɛrɛ baden kɔrɔmuso dɔ bɛ hali sini an bɛ ka ɲini an m'a ye mɔgɔ t'a dɔn wa a sara wa a tora so a tora kungo n yɛrɛ cousine directeur n'a ɲɔgɔnna caman donc an b'a fɔ an ka sifinnakaw ye a ma nɔgɔn mais foyi de ma nɔgɔn an k'an banban an ka miiri an ka entreprendre dans nos territoires duguba kɔnɔna n'o ye Bamako ye bɛɛ ma dabɔ Bamako sigi kama an ka to an ka togodaw la an ka projet développer an ka village kɔnɔnaw an ka sigiyɔrɔw la an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka hakilina falen kɛ ka baara kɛ an ka jamana kɔnɔ i bɛ se ka bɔ ka taa wari ɲini yɔrɔ gɛrɛ ka segin ka na baara kɛ jamana kɔnɔ a n'a kɛcogo don a n'a tagacogo don mais an tɛ maa si pousser k'i kɛ kɔgɔji kan a ma nɔgɔn. Ayiwa an b'i fɔ i ka ni ladilikan ɲuman in na an bɛ tɛmɛ ni ɲininkali hali sisan i ka wuli ka jɔw la n'i ka taamaw senfɛ yala i delila ka ko dɔ ye ko min n'a y'i marqué i ɲinɛna ka i dɛsɛra ka ɲinɛ kɔ sanga ni waati i hakili bɛ jigin a la i bɛ se ka o misaliya dɔ d'an ma. O ye maliyɛnw ka comment on dit en bambara l'hospitalité jatigiya ani an ka adamadenya n tɛ se ka ɲinɛ o kɔ n tɛ se ka exemple kelen fɔ parce que yɔrɔ ni bɛ yaala ko caman bɛ kɛ mais comme yɛrɛ ye marqué maliyɛn bɛ maliyɛn fɛ cogo min na wagati dɔw gɛlɛyara kosɛbɛ jamana kɔnɔ o wagati ninnu ye sɔrɔ Mali région dɔw la n wulila ka se mɔgɔ dɔw ma o ko ninnu na o mɔgɔ ye n bisimila cogo min na k'an dumuni k'an balo a tɛ bɔ n kɔnɔ wa an ka baarakɛyɔrɔ la kuma o ko ninnu b'an sɔrɔ n bɛ exemple kelen ta hali kuma dɔw la i b'a sɔrɔ wari tɛ ala an bolo ka taa togoda dɔ la an sigilen an bɛ projet dɔ fɔ dɔrɔn maliyɛn dɔ bɛ sin k'an wele ten karisa an bɛ nin di aw ma a bɛ ka baara min kɛ a ka d'an ye a ka d'an ye a ka na a ko exemple ka ca parce que a bɛ kan na don o don e sigilen tɛ ni fɛn minnu ye dɔ b'i wele karisa ni dépense in jɔra a kɔrɔ baara taga bolo la certes kuma dɔ la wari in tɛ o a kɛcogo de don acte tout récemment an y'a bila réseau kan n tun bɛ Gawo région na n sigilen dɔrɔn TikTok kan dɔ ye écrit ko ton numéro ngo bonjour ngo somɔgɔw bɛ di a ko je vais ton numéro ne bɛ n ka numéro di diɲɛ bɛɛ ma wala ha baarakɛyɔrɔ numéro de don n ye numéro di a ma a ko merci ngo i yɛrɛ ni ce n sigilen dɔrɔn a ye 4000 ci ma ngo n seginna ka wele ngo ne fa e filila ka 4000 ci ma dɛ a ko ayi wala ha zena tɛ a ngo awɔ n y'a di wala ha ma aw bɛ baara min kɛ a ka di n ye hali ni ye miliyari sɔrɔ n b'a di aw ma aw kama n bɛ fɛn caman ye n bɛ fɛn caman faamu nin ye san 10 kɔ de tunga la ma segin ka na n ka dugu la n ma n ka dugu fɛn dɔw ye bi n y'o ye aw ka jaw la a ka di i ka n don forfait la ka continuer ka fɛnw bila bɔlɔlɔw kan an k'a ye o n'a ɲɔgɔnna caman dɔw b'an wele ka fini d'an ma dɔw b'an wele ka samaraw d'an ma dɔw b'an wele ka fɛnw d'an ma donc o ko ninnu a b'an marqué kosɛbɛ hali ka se téléphone minnu b'an bolo o n'a ɲɔgɔnna caman donc du coup o ko ninnu bɛɛ bɛ an marqué donc k'a yira ko Mali ye bɛn ani keleya de maliyɛnw bɛ ɲɔgɔn fɛ wa Mali siya bɛɛ fɛ kuma dɔw la n'a fɔra k'a ye na n ka sigi ko an ka na n ka kɛlɛ furukufuruku bɛ don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ mais o t'an bɔ kɔrɔn dɔgɔya la donc o ko n'a ɲɔgɔnna caman maliyɛnw ka adamadenya u ka mɔgɔ kunbɛcogo o ye ne marqué kosɛbɛ an ka projet caman na ani n ka yaalaw caman na kuma dɔw la n bɛ se dugu dɔw la u bɛ n kunbɛn cogo min na u b'an minɛ cogo min na u bɛ siyɔrɔ d'an ma cogo min na an bɛ dumuni cogo min na fo n bɛ maloya hali n t'a dɔn ne ni n baarakɛɲɔgɔnw an bɛna ninnu sara ni jumɛn ye an bɔra waso kɔsa in na muso y'an kunbɛn dɔ ani tɛgɛrɛ n kɔrɔkɛ don o don su fɛ to filen 6 tan bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tilegan fɛ gɛnsɛnkini sagaw bɛ faga an ye nemurubɔrɔw bɛ na d'an ma donc o bonya o adamadenya o de ye ne marqué kosɛbɛ Mali yɔrɔ caman na. Ayiwa hali sisan an bɛ tɛmɛ ni ɲininkaliw ye e yɛrɛ bolo bi bi in na sifinnakaw olu jɔyɔrɔ kan ka kɛ mun ye waasa ka se ka maaw su ka kɛ an ka dugu n'an ka jamanaw kan jeunes an ka rôle ye jumɛn ye. mais n'i ko jamana avenir i ko jeunesse don
Mali ye dugu min ye sifinw de ka ca ni sijɔw ye o y'an ka chance de an ka k'o saisi de sifinnakaw kan ka baara kɛ k'i ɲɛsin u ka dugu yiriwaliw kan k'i ɲɛsin jamana yɛrɛ yiriwali kan mais bi bi in na n'i y'a ta k'a lajɛ problème caman bɛ anw sifinnakaw yɛrɛ la dɛ an baarakɛla ka dɔgɔn fɛn caman nana substitution n'a b'a fɔ ma ko ɲɛnaminimafɛnw an caman kɛra o minbagaw ye a bɛ ka kɔlɔlɔba de lase sifinnaka caman ma Mali yɔrɔ caman na wa an caman fɛnɛ kɛra nɔgɔya ka d'an ye ka tɛmɛ baara gɛrɛ kan an caman y'an yɛrɛ degi wari nɔgɔya sɔrɔli la donc o ye problème ba ye bi bi in na a b'a dɔn an bɛ ka boli ka taa jamana minnu na mɔgɔ dɔw de y'o jamanaw bara ka se k'u lase nin ma donc ni anw bɛɛ bolila ou bien n'anw bɛɛ y'an ba baara ma jɔn de bɛna anw ta dilan an ye jɔn de bɛna anw ta kɛ Mali avenir y'a sifinnakaw de donc anw kelen kelenna bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ Maliko la kelen kelenna bɛɛ i mana don kungo kɔnɔ ni kungo jalen don ji tɛ n'an kelen kelenna bɛɛ ye ji kelen tɔn a bɛ kɛ baji ye dɛ mais n'a dana mɔgɔ kelen ka tɔn ma a bɛ san yiriwa kɛ ka sɔrɔ a ma kɛ baji ye dɛ donc ko bolokɔni kelen tɛ se ka foyi kɛ kɔnɔ juru jɔlen b'a fɔ ko bi donc Mali jeunesse ka conscience fara k'a yira a la ko Mali ye u ta de Mali y'an bɛɛ ta de et que la jeunesse a un rôle très important à jouer pour le développement du pays et le développement de nos différentes communautés en fait. Donc an ka kunsi baara ma an ka taga bolo dɔw dabila et spécialement bibi na la consommation de stupéfiants a bɛ ka terrain gagner an ka sigidaw la i bɛ taa sigida dɔw la jeunesse yɛrɛ mako bɛɛ salen don k'a sababu kɛ stupéfiants ni fɛnw taliw ye a kɛra drogue ye a kɛra alcool ye a kɛra a n'a ɲɔgɔnna caman u ka gɛlɛn fɛn kirikaraw bibi na sifinna caman b'i yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔn kɔnɔnaw na an yɛrɛ bɛ baara k'olu kan kosɛbɛ autogares ni voxdaw ni Guinée places la u ka adamadenw bɛɛ donnen don bɔgɔw la baara kɛcogo donc an bɛɛ ka hakili t'o la an ka sensibilisation kɛ an ka maaw bilasira ɲumanw kan pour que an bɛɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka jamana in jɔ cogo min na an ka jamana marabagaw fɛnɛ ka kɔsi sifinnakaw la ka baara yɔrɔw cari baara minnu bɛ se ka baara yɔrɔw di sifinnakaw ma ka projet ɲini projet minnu bɛ se hali mɔgɔ minnu bɛ bɔlɔn ni fɛnw kɔnɔ ka se k'u b'u kɔnɔ k'u bila yɔrɔ la yɔrɔ minnu bɛ se ka baaraw degi a baara ninnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana taga ɲɛ yala n'an ye dɔ fɔ ɲa cɛlakaw ye an ka dɔ fɔ ɲa yɛrɛ ye min ye i ye sifinnakaw ta fɔ denmansaw yala mun bɛ fɔ olu ye ani jamana marabaaw ye waasa an ka mara a ka se ka kɛ sababu ye k'an ka jamana bɔ nɔgɔ la n da dɔw de la sisan i b'a dɔn bibi na ne kɔrɔkɛ an banna an ka tagabolo caman na o de y'an lase nin ma an banna an yɛrɛ la trop an banna an ka fɛn caman na i b'a dɔn an bɛ fɛn fɛn ye livre ni fɛnw kɔnɔ an ka société tun organiselen don trop mara tun bɛ yen yɛrɛdɔn tun bɛ yen ɲɔgɔn minɛ tun bɛ yen an bɛnna o fɛn caman na i b'a dɔn ko diɲɛ mana évoluer cogo cogo i ka seko n'i ka dɔn i ka kɔrɔlen dɔ ta bani i ka kura in fara o kan i k'a fara ɲɔgɔn kan o tɛ ɲɔgɔn tiɲɛ bibi na lamɔ tiɲɛna n'a fɔra lamɔ tiɲɛna anw denmisɛnninw dɔrɔn nɔ tɛ mɔgɔ minnu b'anw na olu fɛnɛ nɔ b'a la n'o y'an bangebagaw ye est-ce que olu somɔgɔw ye lamɔ min d'u ma est-ce que olu bɛ k'o di anw ma est-ce que siraw bɛ ka taama bibi na dɔ den ye tiɲɛni kɛ ala k'i kisi k'a fa ɲɛna a bɛ taa n'i ye fɛn na dɛ donc an bɛɛ de kan ka jɛ ka ɲɔgɔn na faamuya ka ɲɔgɔn na mɔ an ka société tun organiselen don cogo kɔrɔ jɔyɔrɔ dɔɔnin don muso jɔyɔrɔ dɔɔnin don cɛ yɛrɛ jɔyɔrɔ dɔɔnin don u nana ka kuma caman fɔ an ɲɛna an ka tagabolo la jɔyɔrɔ tun tɛ musow la musow tun bɛ taa denmisɛnw tun bɛ taa mɔgɔw bɛ an ka kɔrɔlen ce qui existait dans notre propre culture an ka seko dɔnkun na ani diinɛw nana ni min ye mɔgɔw b'u ɲagami i b'a sɔrɔ diinɛ nana ni fɛn caman ye o ta anw tagabolo ye mɔgɔ bɛ ɲinɛ an tagabolo bɔ k'a fɔ non an tagabolo tun bɛ taa na tun bɛ taa na ye nin kɛ tan ye nin kɛ tan i b'a sɔrɔ diinɛw yɛrɛ nana n'o tagabolo ye mais an tagabolo kɔrɔw tun bɛ yen min tun tɛ ten min tun ka ɲi donc an ka diinɛ tagabolo n'an ka tagabolo kɔrɔw an k'u lajɛ minnu tun b'an fɛ n'olu ka ɲi ɲumanw an k'o fara diinɛ ka ɲumanw kan k'o fara modernisation ɲumanw kan ka baara kɛ diinɛ nana k'a sɔrɔ fɛn caman bɛ anw fɛ yan diinɛw nana k'a sɔrɔ n'a fɔra diinɛ la k'i kana bi mɔgɔninfin ɲɔgɔn kan i kana suɲɛni kɛ i kana bingani kɛ i kana jɛnɛya kɛ a n'a ɲɔgɔnna caman sani diinɛ nali cɛ sani n'a fɔra ko diinɛ o ye diinɛ monothéisme ye silamɛya diinɛ ani kerecɛya diinɛ sani o nali cɛ nin bɛɛ tun b'an ka tabiyaw la an ka maakɔrɔbaw tun bɛ nin bɛɛ sinsin ni lamɔ tun dilen don anw ma kana kuma i kɔrɔ ma tan kana kuma i dɔgɔ ma tan ni i ba ko min o ni balimamuso ye danga a b'i minɛ o kɔrɔ de ko muso kan ka bonya ni fa dɔgɔmuso ko min a tɛnɛmuso danga a tɛnɛmuso de ye dutigi ye olu bɛɛ tun bɛ anw fɛ yen o bɛɛ tun ye pour que ka segin ɲɔgɔnya ɲɔgɔn bolo ka bɛnw sabati ɲɔgɔn bolo ni kabila tɛ se ka furu parce que kabila ninnu bɛ tan na a bɛ tan olu bɛɛ tun ye ka sinankunyaw ɲɛmɔgɔyaw donc n'i y'an ka nin tabiyaw bɛɛ ta k'a lajɛ
aya beke bibi na ko jugu ye ni ko bibi na ni kabila inte furu mo ko b'a bila ta dine ka sira fɛ mais muna an bamɛbagaw tun y'a kɛ c'est pour que ka fɛn dɔw sabati pour que fɛn dɔw kana ko kɔrɔ dɔw kana se ka kɛ ko ye mun bɛ se ka mɔgɔw fara mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan ko bɛɛ tun kelen pour que an ka fara ɲɔgɔn kan ɲɛmɔgɔniya tulonkɛ i b'i kɔrɔkɛ muso i b'a dɔgɔya a bɛ nin k'a la ne muso a bɛ ji di ma a bɛ fɛn o bɛɛ pour que ka du ja du sigi ka nɔgɔya ensuite a kɛkun yɛrɛ fanba ye min ye i bɛ taa sɔrɔ a bɛ ka ko dɔ kɛ du kɔnɔ mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ i b'i don tulonkɛ la i b'a fɔ i ka n'a ma ja fɛn i b'a fɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni degun ye a tɛ dig'a la nka a b'a faamuya ne yɛrɛ bɛ n boli biribiri ka taa village kɔnɔ o de kan ne yɛrɛ mana se an ka village la n'o ye Wasole ala barika la n kɔrɔkɛ muso caman bɛ yen n bɛ tulonkɛ k'u fɛ i b'a sɔrɔ tuma dɔ la i ye min fɔ kɔrɔkɛ muso bɛ ko dɔ kɛ a man ɲi a cɛ b'a fɔ n'i y'a fa ɲɛna a bɛ kɛ furusa taga bolo ye buramuso b'a fɔ n'i y'a fa ɲɛna a fɔ ko buramuso ka jugu donc e min y'a ɲɛmɔgɔ ye a bɛ f'i ɲɛna e de bɛ na e karisa dɛ y'an tɔɔrɔ i ka to man di i bɛ to ka kɔgɔ kala ni mɔgɔ t'a fɛ ne b'a fɛ a b'a minɛ tulonkɛ sira ye a karisa dɛ i tɛ ne kɔrɔkɛ bonya dɛ ne kɔrɔkɛ ni ma kɔni m'a bonya n bɛ muso gɛrɛ ɲini k'a d'a ma nin bɛɛ tun ye lamɔ cogoyaw de mɔgɔ bɛ kuma i kɔrɔkɛ fɛ cogo min na lɛn b'i ni dɔgɔninw cɛ mamuso ni mɔden tulonkɛ i b'a sɔrɔ i ba tɛ se ka fɛn dɔ f'i ɲɛna i mamuso n'o y'i sinamuso ye o b'a fɔ ne bɛ cɛ kelen de kunna koyi ne b'a f'i ta ne i mamuso bɛ kɛ i ka lamɔbaga ye wa kuma dɔw fana bɛ yen i bɛ siran ka taa f'i ba i bɛ siran ka taa f'i kɔrɔmuso ɲɛna i bɛna f'i mamuso ɲɛna donc o bɛɛ de y'an ka tagabolo ye ni mɔgɔw tun sigira nɛgɛ kɔrɔ u bɛ taa min kɛ ɲɔgɔn fɛ a n'a ɲɔgɔnna caman an ka don ninnu kɔnɔna na an k'u ɲini k'u faamu an k'o dɔw fara an ka bi tabiyaw kan ne taara bamanan na an ka initiation kɔrɔw ni dɔmɔ ni fɛn ninnu bɛɛ tun ye école de ye an bɛ ka école min fɔ bi ni école tun bɛ anw fɛ yen an bɛ b'a fɔ cogo min na l'éducation de 7-7 san 7 san 14 ka se nin ma i bɛ bɔ tɔmɔ na i bɛ taa nin na i bɛ taa nin na nin bɛɛ tun ye école de ye i bɛ bɔ premier cycle la ka taa deuxième cycle la ka taa université la donc an ka segin ninnu caman ninnu ma an k'u kalanw kɛ an k'u ɲini k'u dɔn an ka kokɔrɔ ye jumɛn o yɛrɛ de y'a to walahala an bɛ baara kɛ kosɛbɛ sur l'aspect sociologique et anthropologique ne yɛrɛ bɛ ka anthropologie kalan kɛ k'a dɔn an ka dugu sigira cogo min na a tun bɛ taga cogo jumɛn kɔrɔlen jumɛn tun b'an fɛ yen hali n'i ye bɛnbaliya ta fɔlɔ la ni ko gɛlɛyara cogo cogo ni maakɔrɔw nana sigi kɛlɛ kan minnu ye zone du sud ye a bɛ nɔgɔya ne taara an fɛ kɔrɔn fɛ cadrew ni fɛnw tun bɛ yen nɔ u bɛna kumaw fɔ olu ɲɛna u bɛ fɛnw sɔrɔ a la a n'a ɲɔgɔn an kɛwalew cogo tun b'an bolo manière tun b'an bolo ka kɛlɛw ban an ni ɲɔgɔn cɛw ka bɛnbalaw b'an ni ɲɔgɔn cɛw ni ko mɔgɔ ma kan ka ma se juge ma ma se foyi voilà ni ko mɔgɔ ma kan ka sigi i ko an ka kɛlɛw siya caman bɛ yen nɔ funteni donn'u ni ɲɔgɔn cɛ depuis ni tɛw n'i ye baramagala ani sɛnɛkɛlaw bila ɲɔgɔn kan mali yɔrɔ caman na o gɛlɛyaw bɛ yen an filaw kɔni filɛ nin an se t'an ka misiw la misiw bɛ taa mɔgɔw ka i b'a sɔrɔ kuma dɔ la kaba yɛrɛ bɔ kura na taa mɔgɔw ka kabaw ɲimi don o don dugutilakaw b'an wele an tɛ ɲuman kɛ ayiwa sɛnɛkɛla fana b'a fɔ an b'a fɔ an bɛ sigi an bɛ fɔ an bɛ yafa deli ɲɔgɔn fɛ n'aw ka sɛnɛw banna a yiri ni fɛn ninnu aw kana filɛ an b'a di an ka misiw ma an bɛ kuma an bɛ masala olu tun bɛ yen an bɛ sigi ka fɔ kɛ a bɛ nɔnɔ di sɛnɛkɛlaw ma sɛnɛkɛlaw bɛ ɲɔ di donc depuis ala ye mali da kɛlɛ misɛnninw bɛ siyaw ni ɲɔgɔn cɛw o ye sigi yɔrɔ ye wa a bɛ fɔ k'a ban mais ni an ma se k'o sigi de fɔ k'a ban o minɛ cogo n'a sera fanga la fanga mɔgɔ b'a sera tigɛ cogo min na n'o o de man ɲɛ o de bɛ na ni dusukasi caman ye ka mɔgɔw bila ko caman na an b'o kɔlɔlɔ de kɔnɔ bi na l'injustice k'o sera tigɛ cogo ani fɛn dɔ i ye fɛn dɔ mɔgɔ dɔ jalaki ko dɔ la ka sɔrɔ a m'a kɛ ni injustice ta ka bɔ an ka bi gɛlɛya la a tɔ bɛ den dɛ donc mɔgɔw ye fɛn caman mara ko caman digira mɔgɔw la an ka dugu sigi cogo dɔw bɛ yen nɔ nansara camanw nana ni baarakɛyɔrɔ caman donc du coup u y'a yɛlɛma ka fɛn dɔw minɛ kabila dɔw la ka o tɔgɔ di kabila dɔw ma ka sigi ka fangaya minɛ donc o fɛn caman bɛ o kabila b'a fɔ non an kɔni bɛ segin ka na ni donc o n'a ɲɔgɔnna caman furugu bamananw ko ni kɔgɔ cira basa bɛ don donc an kana to kɔgɔ ka ci ni kɔgɔ cira cogo cogo an ka kolo cogo sɔrɔ la an ka kuma an ka masala an ka ɲɔgɔn faamu ne bɛ se ka nin de fɔ i ka ɲininkali la ayiwa jɛnɛbu an bamananw ko jɛnɛbu min ye i kanubagaw ko zeyina an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i sidi bɛ fɛn min ye i ka wuli ka jɔ kɔnɔna na i ye ɲɛfɔli caman kɛ jamukan in kɔni kɛnɛ kana na min kɛra sababu ye ka maa bɔ fɛn caman kalama an kun tɛ fɛn minnu kɔni kalama an b'a jigiya k'a fɔ fana i ka nin kumakanw ani nin baro in a bɛna kɛ sababu ye ni ka sifinnakaw ka hakilina kuraw di u ma ni ka se ka u cɛsiri u bɛ se ka u ka dugu n'u ka sigidaw kofɔ cogoya min na waasa a bɛ se ka lakodɔn maaw fɛ
tourisiw ni o ye taamadenw ye o bena u ɲɛ da an ka yɔrɔw kan ni ka se ka an ka jamanaw kɔni bɔ nɔgɔla cogoya min na. An lamɛnbaa cɛ fara muso ka denmisɛn fara maabakɔrɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waliɲuman dɔn. Ni kun ye aw ka jamukan ye min bɛ wele ko jamanadenw kumada. Jamanadenw kumada bi an kun ye Jɛnɛbu Sidibe ni maaw k'a ma ko Zeyina ni ale ka wulikajɔ de kɔni ɲɛsinnen don seko ani dɔnko yiriwali ma an ka jamana in kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la. A bɛ baara kɛ cakɛda min na o de walaha ye. Ne ye aw balimakɛ n'aw denkɛ Idirisa Badimi ye fɛn min ye an b'aw fo ka waliɲuman dɔn. A y'aw sɔgɔlen to bunahadamadenya ani yiriwa radio so HDFM na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka fiɲɛ sira o ye 96 tomi fu fiɲɛ suru. Ni Alahu Taala sɔnna ma a bɛna kunnafoniyaw caman sɔrɔ. Maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salimu Jwara ye. A k'an bɛn waati wɛrɛw la. Jamanadenw kumada. Jamanadenw kumada ye jɛmukan ye min dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye. Buna hadamadenya ni yiriwa rajoso HDFM sanfɛ. Dɔgɔkun o dɔgɔkun ka kuma di aw ma aw ka hakilinaw n'aw fɛlaw fɔ jamana ɲɛta siraw kan.